sogo tigi yɛrɛ ka sogo yɛrɛ ka fisa dɔɔni. Papa. A ka sogo ka di. Non, a ka sogo y'a danni walayi. Non, ni y'a danni. Ni bɛ sogo. Papa. Non, ni ka di yɛrɛ. Il faut que on a ka. Papa. Allah. Ye ne terikɛ ko hakili la. Ni ye sɔn duba de, ni nana ne sɔn duba la a b'a kɛ. Salamu alaikum. Allahu akbar. Salamu alaikum karamɔgɔ. Karamɔgɔ bisimila. E tɛ dumuni. Karamɔgɔ bɛ juma na. Karamɔgɔ, nin ye fatɔ ye koyi. Sa? Non, kɔni na dɛ. Sɔgɔnaji. Karamɔgɔ ye dumuni yɛrɛ fa. Na Allah ya sani. Na buru dɔ tigɛ. Kodi? Araba na arabi ma daminɛ fɔlɔ. Dumuni fɛnw yɛrɛ. Allahu akbar. Tulu in ka ca n'a ye. Na buru dɔ tigɛ sa. Allahu akbar. Mais karamɔgɔ ni tulu ka ca n'a ye. O de y'a to mɔgɔ bana. Subhana rabbi kana sɔn ka dun. Ne don hakili la karamɔgɔ bɛ se nin la. Karamɔgɔ. Allahu akbar. Karamɔgɔ e ka seli bi ne ma daminɛ dɛ. E jɔn ka seli de sa. Allahu akbar. Denga cɛ tɛ k'i hakili sigi yan. Ne mun ko e ta. Karamɔgɔ ne yan. Karamɔgɔ tɛ seli. Non e yɛrɛ dumuni den de quoi. Kuyate den bɛ mankan mɛn ne y'a dɔn k'i sɔn ka jugu quoi. Karamɔgɔ e fana nin kan jeli. Hakilima yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo di? O mun dira den nɔgɔlen. Karamɔgɔ ne mun ko e t'a dɔn. Ne ka bolo bila ne ka bolo bila. Ne mun sɔn juguya daminɛtɔ ye ka adamaden yɛrɛ dɔn ni jeliya ye. Karamɔgɔ yafa ma. Ne bi ko da ayi la. Ne bɛɛ bɛ dɔn ni sɔn juguya ye. Ne bɔra k'i fara. Ne y'a kɛ e nege bɔlen don kojugu. Ne bɔra k'i fara. E bɛ na furu sa. E b'a ta ne y'a d'e ma. Ayi karamɔgɔ. Karamɔgɔ. E bɛ sɔn ka jeli jɛ. N bɛ jeli jɛ. E yɛrɛ t'o mɛn ni y'a kɛ. Karamɔgɔ e bɛ sɔn ka jeli jɛ. N bɛ jeli jɛ. Kabini ne ye dɔn daminɛ ne y'a dɔn ne y'a fɔ k'e tɛ sɔn ka jeli jɛ. Karamɔgɔ kana sɔn ka jeli jɛ. Jeli jɛ man ɲi. Mais jelikɛ i bɛ awɔ sa e ka ne kɔrɔba nin donc ne kɔrɔ sa n bɛ taa ɲɛgɛn na ka na fana na. Ɲɛgɛn na wa? Awɔ i ka ne kɔrɔba n bɛ taa ɲɛgɛn na ka na. Ni dumuni ya? Awɔ halisa n'o tan dumuni. Ayi ka ne kɔrɔba n bɛ taa ɲɛgɛn na ka na. Ɲɛgɛn na ni dumuni. Awɔ n bɛ na sa. Karamɔgɔ o kɛ jamana jumɛn na? Ayi sa i ka ne kɔrɔ sa n bɛ na. N bɛ taa ɲɛgɛn na sa. Awɔ i ka ne kɔrɔba n bɛ na. E ka ne kɔrɔ sa k'i ka mɔgɔ n bɛ taa ɲɛgɛn na ka na. Fara i ka kɔrɔ de quoi n bɛ na sa.